Bismillah, anga jamukan keneka. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fun tilme min bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka. Jamana chakedaw bararo privé ou. Inafo, banquier, microfinance, hôpital, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, minu, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana chakeda fefe baraka aramaden tokola kunafuni malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sira awma obse ka wuli ka se APDP la akwa traitement ñogo fe awba cartographie ka don akona formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa kan musaka joli sara o bela jeleme do klo ka APDP la wala sa akwa kunafuni ya soro ni courrier nununa obse ka negajuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra. Ambade te duma kanubao ample domine ko bebina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyan zora konona na anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fengo fembe sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali mayba ne gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fengo fo te ver rasulla nini bebala ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangitaba secteur 3 kono Hôtel Lafia narani dususumaye kafara kilianka Lafia ka Hôtel Lafia nyema angulana kukura ay danfara do Hôtel Lafia ni hôtel to ni nyogonche ka bolo moana bo dakabana palo kata se dakabana batiri lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilian ka Lafia ka ta fe ka me Hôtel Lafia kono kuranti gara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 kuranko koni oteke ma negelayi 24/24 jiko oteke ma negelayi on munu bi Mali kono Mali koka Afrique Europe ki bi fe kana moti ki kamara ganendo kuranko la jiginyoro la isefa biribiri ika Hôtel Lafia Magen samuru dakabanaw ani adlan dakabanaw kata se ventilo climatiseur dakabanaw kida Lafia la kawili Lafia la yoro kelen pew en fait motia sebare Bangitaba secteur 3 a fo Hôtel Lafia inana au Lafia likama alhamdulillah au Lafiara ayo senfa biribiri ko Hôtel Lafia Magen Mali kono Mali koka Europe ibi fa wo fanfe ki fe kana moti ki kamana ganendo ko kurantika de moti ni sera Hôtel Lafia la alhamdulillah bi kurantika kwani hukuma bana ki bi fe kana moti ki ka jama de kacha akadi obeka soro nyonka yoro kelen pew Hôtel Lafia halno ma ba kelen soro obebi se ka jigi Hôtel Lafia kono obi janyogon fe ka wili nyogon fe
ami fait ka formation de ke nga jama ka ca salle formation bi hôtel Lafia kono mimi ma kɛmɛ 2 ana kun kan fɛn ayo senfa jona oka hôtel Lafia magɛ hôtel Lafia anana anw lafiyali de kama vraiment anw lafiyara juru sira 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Moi, je me nomme Jessira Fofana. Je suis la directrice des hôtels Lafia. Ayaw gardige chifle. Awo, atuma sera Star FM Sorobunda ka spécial promo Noël, anaka spécial promo fin d'année. Au lieu de tuma sera Bamako, Anisikasu. Au kana konomiketu. N'obi fait ka usendo angani joina. Aka no, awi jazz, 460 jazz, 2 jazz kori. Au ka telefonuna. Nidrame kemeni mugandoroni. Au gardige bisiga faraki. Wa au ka sorota doromani. Oye sefawari wa mugandi. Emadon ukadi. Aw kana kononike wala saka wa mugan chaman soro aye jeke ka chaya aw bisi ka tiketa futike muwa aka no jazz 460 jazz 2 jazz aw de kori aw ka telefonuna Star FM Soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji beke décembre kalo kile mugan ani nani Noël yere d'accord lanina wa spécial fin d'année o beke décembre kalo kile bisaba ani kile aye je chaman ke aw kana fulu chaman soro kasika aw ka fête de fin d'année ou diabo Hafina jigna aw bi dili ka tiraji minnu kɛ kile kɔnɔ Star FM Sorobunda la olu bɛ to sena ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM Sorobunda ni nali kɛra tare ye dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Va, oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, Corée, on trop. Eh Mouna. Eh ben, où les ont été Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on peut que tu dis ça. Ah, on met à EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Kabeni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu
u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na Tinga an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ Kassim yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kassim ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kassim n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ n'a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Biye tarata ye Desamuru kalo tile 24 Samba 2024 aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma Amara nu Keta ale bɛ bi sɔgɔmada in na yaasa ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni maa minnu b'a fɛ k'an ka kunnafoniw dafalen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i b'i wasa don an ka chaîne YouTube la YouTube kɔni ye yigiyɔgɔ cogo tɛ cɛ ka kuma ci cogo t'an na ye voilà Amara sɔgɔmada in na komi y'a f'i ɲɛna kunun cogo min bolomafara bɛ sɔgɔma in na Premier ministre ale tun bɛ calatigɛ jɛkulu olu fɛ yen a ko kun cɛra sa ni CNT kunu min ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale ni général de division Ablaye Mayiga k'u na se sa ko ka bɛn dɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa gouvernement ale ni CNT olu ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na biométrie a dilanni daminɛna 15 mugu polisiso fana na n'o ye 3e arrondissement kɔrɔ ye ani Kalabankɔrɔ polisiso o bɛna fara polisiso tɔw ka sa yaasa maaw bɛ se k'u ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min na musaka ale bɔli kɔfɛ nka Amara a wari ti don maa bolo dɛ ka taa kontara di polisikɛ ma dɛ i b'i ka wari ci ni cili sira min b'i bolo telefɔni sira min cili ta b'i bolo i b'a ci o la n'o t'i bolo i b'a kɛ n'i ka banque ye i bɛna n'o papier ye i ka sɛbɛn a bɛ dilan ka d'i ma ka taa jɔ tuguni ko polisiw y'a dɔ ta polisiw ma foyi kɛ n'a taara d'u ma o diyara u yɛrɛ ye n'an bɔra yen maakɔrɔw tɔgɔla so Gɔɲagakaw fɛ Yanfoyila mara la olu y'o sɔrɔ ko maire ye o di olu ma min ye Domolo o kɛra Gao maa minnu ji ye gɛlɛya ta ka se maa minnu ma lycée min tɔgɔ dalen don Alpha Umaru Konare fa la n'o bɛ Kayikaw fɛ dugukolo Konare tableaubanw dira olu fana ma bi an ka lasigiden min bɛ Bafulabe ale taalen don Usubi Janjakaw fɛ yen yiri ɲɛji kɛlɛli baara min bɛ yen ni zofɔrɔw b'o la Fili Keita ale Fili Jalo ale na se ka o fɔ an ɲɛna min ye Faliya
sifu nga fara ɲɔgɔn kan jɛkulu yaasa ka se ka yiriwa kɛ o ɲɛma ale yɛrɛ bɛ faleya nin waati na e ko a ma taa 31 na an n'ale fana sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ n'o ye Alaji Keyita ye Amara nin y'an donkan ye sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala wa bi ye Noël su ye han kana ɲinɛ dɛ anw kɔni anw b'a bɛɛ de la ni Mali kɔni ye layiki ye wa an b'a bɛɛ la dɛ hali n'i ta bɛ n wele han awɔ n bɛ taa n kɔni bɛ n ka diinɛ na o ye sallallahu alaihi wasallam ye nka i ta n bɛ taa n jɔ a kɛnɛ kan k'a fɔ n k'i fana n ko nana n'i ye an bɛ maaya kɛ ni ɲɔgɔn ye o de y'a jala ye merci k'an bɛ sɔnni. Amara mbolo blangi sɔn o tɛ ɲumanya ye n bɛ tilen k'a fɔ aw ye n ko batigɛ kuru ma fa cogo o cogo an b'u fo ale sigiyɔrɔ bɛ sɔrɔ a la sɔgɔmada in na bolomafara o b'an bolo ka di général d'armée Assimi Goïta ma général de brigade Abdramani Chani ma capitaine Ibrahima Traoré k'anw ka bolomafara o ye nin ye u kɛlen don ka bangu min da bi k'a fɔ k'u ka wolomasiri tabaw k'ulu ka wuli k'u cɛsiri k'u labɛn waati bɛɛ lajɛlen na ko min ye balaka wuli ye o bɛ se ka kɛ Amara sɔgɔmada in na bolomafara ye min ye an k'an cɛsiri AES jamanaw an ka wuli k'an jɔ AES jamanaw an jamanadenw an ka hakili to an yɛrɛ la an k'a dɔn k'a fɔ AES do o CEDEAO do o fɛn o fɛn do o maa ye i yɛrɛ de ye fɔlɔ i bɛ se min na wuli k'o kɛ ɲɛmaw olu bɛ ɲɛmaaya kuma fɔ anw fana k'an jija Amara an ka kɛ kɔma ɲɛnɛma ye an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u fanga ye mun ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kunnafoni ye a si man dɔgɔ u fɛ yen ni fɛn o fɛn taara ka di u ma u bɛ baara kɛ n'a ye u b'a ɲɛɲini u ka laɲini ye min ye u bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ se ka sabati Amara n'a fɔra bi k'u kan ka na e de nɔfɛ ka na e de ɲini k'e kuma ɲɔgɔnya musaka min bɛ don a la wulikajɔ min bɛ se ka k'a la u b'o bɛɛ lajɛlen labɛn ni minnu bilara la n'olu dɛsɛra Amara jamana ko do maa wɛrɛ minnu bɛ na olu b'a ta o dakun kelen na an n'o maaw de bɛ ɲɔgɔn na Amara u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u t'a dabila wa nin waati in na u kɛlen don k'u sinsin min kan anw fan fɛ o ye CEDEAO ye CEDEAO ale kɛlen don Faransi a ka joker de ye nin ko in na an k'a bila an kun na k'a fɔ k'an bɛ k'an sinsin min kan ko an ka sɛbɛn n'o y'an ka passeport ye Amara ko CEDEAO ja min b'a kan k'o tɛ fɛn tiɲɛ ko an ye sɛbɛn min ta ko diɲɛ seleke 4 dugutalaw kɛlen don ka o lakodɔn ko Mali wari de donna la Amara an ka tigɛ o la min bɛ yen o ye k'a fɔ diɲɛ bosora tuma min anw kun tɛ yen anw farala dɔw de kan o diɲɛ boso tilali sira fɛ jɛkulu minnu sigilen baarakɛbolo minnu sigilen Amara olu de ka maaw b'a kɔnɔ CEDEAO ale tulo bɛ fɛn caman mɛn sabula Faransi b'o fɔ a ye ka kɛ ni a ɲɛmaa dɔw olu ka taabolo ye bi o de la passeport ko in an ko diɲɛ maaw kɛlen don k'a lakodɔn k'a fɔ ko Mali ta don an ko diɲɛ sariya nka diɲɛ sariyaw ye mun ye jɛkulu minnu sigilen don bi diɲɛ kɔnɔ jɔnw de taw don jɔnw ka baarakɛlaw don jɔnw magoɲɛw bɛ k'a kɔnɔ jɔnw ka mɔgɔw b'a kɔnɔ jɔnw b'a kow ɲɛnabɔ Amara n'olu ko ma sini CEDEAO a kana ninnu ka sɛbɛn foyi lakodɔn n'aw ka bugunatigɛ bɔ k'an b'a kɛ cogo di o de la kabini septembre kalo an ye wololemada kɛ yan an ko ɲɛmaaw ma aw b'a dɔn ko janvier kalo setɔ don tile 29 o ye aw kɔni ye laɲini min kɛ salon o y'o ko bannen ye pewu yan'o cɛ aw ye ɲɛbila baara jumɛn kɛ a ye fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan Amara u ye ɲɛbila baara kɛ u ye wulikajɔ kɛ nka u y'a kɛ sɔrɔdasi kunda baara fɛn fɛn kɛra u bolo a fanba a kɛra sɔrɔdasi kunda
an bɛ se ka lakana cogo min an bɛ se ka tanga cogo min a tɔ u ka jate la o na se ka dilan a ko kɔnɔna na nka Amara nin bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ fɛn o fɛn n bɛ se k'i kunu kana to a k'i nɛmuni daminɛ dɛ i y'a mɛn a bɔnna a sigira kan de ne ma fɛn ta nka ni tuma don dun bi bolomafara kɛnɛ kan yan anw b'a f'u ye u k'a bila u kunna k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka nin baara ninnu kɛ diɲɛ kɔnɔ o maaw ka ca a waleyaw ka ca wa n b'a dɔn fana maa caman bɛ sɔn k'a fɔ ko anw ka passeport dilanni ko a ko ka ca musaka de bɛna k'a la Amara diɲɛ kɔnɔ musaka bɛ yaala de la wari a bɛ yaala de maa ta tɛ koyi i ka maa galabu kɛnɛw i ka maa timinandiw aw yɛrɛ nansara kamenaw ka kuma maa minnu bɛ ni carnet d'adresse ba bɛ olu la olu de bɛ wari sɔrɔ k'a di maa ma o fasoden ɲuman caman bɛ anw yɛrɛ fɛ yan u ka wele karisa anw mago bɛ nin wari hakɛ in na a ye taa ɲini ka na n'a ye an k'an faso dilan diɲɛ bɛ marché ni o de ye n'aw sigalen don ne na ko ne kɔni ni ne y'a sɔrɔ ne bɛ sɔn ka yɛlɛma n'aw y'a dɔn k'a fɔ ko Amara filɛ nin ye ko ale ka surun biyɛlakaw la a yɛrɛ t'a ka nci ɲini a k'a d'o ma a k'o bila baara la aw dalen don o min na o na se ka dɛsɛ ka sɔrɔ anw fɛ yan an k'o ɲini an kana an sigi k'an bolo fila da an sen kan k'an bɛ kule Amara n'o y'a sɔrɔ an ka dugujukɔrɔ nafaw natɔ an yɛrɛ ka hakɛ kɔnɔna na n'o ye tiɲɛ ye n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi ni sanuko la n'o ye tiɲɛ ye n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka baaraba minnu kɛ bi denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ n'o ye tiɲɛ ye usine ba minnu bɛna daminɛ san 2025 kɔnɔ n'o ye tiɲɛ ye an kana siran an ka wuli k'an jɔ an k'an cɛsiri nka Amara an k'a bila an kun na k'an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u ti sɛgɛn u ti ɲinɛ u t'a dabila wa jamana ko fanga ko tɛ k'a fɔ karisa de bɛ bi o t'olu ka ko tɛ o ye laɲini ye min ye u bɛ ka fɛn min ɲini n'u y'a dantigɛ k'a kow labɛn n'a yamaruyara ka ta ka d'u ma ka ban Amara olu bɛ wuli k'u jɔ k'o ɲɛɲini k'o sɔrɔ k'o k'u ta ye e taara sa o e bɛ yen sa o e don sa o e tɛ sa o maa mana na o b'a ta o dankun in na k'a fɔ nin y'an ka nafa dɔ de ye karisaw y'a bila yan anw fana ka wuli f'anw ka o de bila an kunna Amara anw ka kow ti bɔ kari de la ka ntɛnɛn de sɔrɔ mɛnɛ o de ye problème ye misali la bingali kɛra Bamakɔ yan septembre kalo tile 17 a nɔgɔnin fɛ ko kare kun ni kare kɛrɛw la ko maa si kana mobiliba jɔ a bɛ cogo di bi ko feerelikɛlaw ka wuli ka bɔ sirakun na a bɛ cogo di bi ko garabaliw ka wuli ka bɔ yan ko bɛ cogo di bi fɛɛrɛ minnu tigɛra ko k'u sigi sen kan ka duguw lakana dugu dɔgɔdaw la kɔlɔsi a bɛ cogo di bi anw ka dugu dondaw kɛlen don mun ye 100 minɛ yɔrɔ 400 minɛ yɔrɔ 600 minɛ yɔrɔ 1000 minɛ yɔrɔ fɛɛrɛ jumɛnw sigira faamaw fɛ 17 septembre ni bi cɛ k'a bɛ ka lawaleya taali bi pankuru jigi kɛnɛ na kɛ Amara fɛn kelen bɛ yen ne kɔni b'o fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ɲɛna o kan'o ta ni tulonkɛ ye dɛ sɔgɔma n'i donna Bamakɔ kɔnɔ i bɛ taa fɔ Kuluba maa si tɛ min b'i lajɔ u k'o lajɛ o tɛ ko ɲuman ye dɛ dugu tɔw la de finitigiw bɛ wuli su fɛ ka baara min kɛ i b'anw ka polisiw ye kare kun na tile fɛ fo ka taa se fitiri ma se i tɛ maa si ye min bɛ siraba kɔlɔsi u k'o fɛɛrɛ in lajɛ u k'o sigi sen kan dɛ tulonkɛ kuma yɛrɛ bɛɛ ka bɔ a la u k'o ta sɛbɛla k'a daminɛ pankuru jigi kɛnɛ na ka kare o kare n'i y'a minɛ n'i nana ka bɔ dugu la dugutila fɛ Amara i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ yan yɛrɛ don fɔlɔ yɛrɛ u k'o falen kɛ cɛsiri ka kɛ o ko la an y'a fɔ k'a fɔ an bɛ segin kan k'a fɔ tuguni bɔlɔ lankolon ma ɲi sufɛ dɛ wa an tɛ ɲinɛ fana an tɛ sɛgɛn an b'a dɔn u bɛ wulikajɔ la kuranko la u ka kuranko in fana don ba la kuranko in Amara a tɔnɔ ka ca dɛ tiɲɛ don anw kɔni ka baarakɛla caman gɛnna ka bɔ baara la caman y'a ka butigiw datugu caman tɛ ka baara kɛ wulada in na yɛrɛ kalabankɔrɔkaw ka baarakɛla dɔw farala ɲɔgɔn kan an b'o kumakan latɛmɛ wulada in na u ye kuma min fɔ bɛɛ n'a mɛn an b'o latɛmɛ nka Amara n'an seginna ka na an bɛ kɛnɛ min kan bi AES kan ka mun de kɛ ka maaw bila baara yɛrɛ la
jamanadenw ɲɛmaw dɔrɔn t'a bɛɛ kɛ dɛ aw yɛrɛ jɔyɔrɔ b'a ko la aw ka yɔrɔw la aw ka sigidaw la aw ka baaradaw la aw k'a bila aw kunna k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabali mun sigilen don maa minnu wulilen don an nɔfɛ u t'a dabila dɛ n'u taar'u ka sénateurs fɛ yen u b'a kuma fɔ n'u taar'u ka gouvernement na u b'a kuma fɔ n'u ka wasabulonw sigira u b'a kuma fɔ n'u bɛ wuli ka jɔ kɛ fan o fan u b'a kuma fɔ bi mun ye diɲɛ yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya kunnafoni di an ka maaw fana bɛ k'o kunnafoni minnu sɔrɔ sɔrɔsi kunda u ka to ka dɔw ɲɛfɔ jamanadenw k'a dɔn min bɛ sen na u k'u ta n'u bila dɔn an bɛɛ k'a bila an kun na k'a fɔ an filɛ waati min na nin waati nɔgɔman tɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ kɛ k'i t'i jɔyɔrɔ la a bɛɛ tɛ se ka kɛ Asimi ninnu ye olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ jamanaw ka lafiya jamanadenw ka lafiya fɛɛrɛw ka sigi sen kan nka u sen bɛ ka sama dɛ wari caman bɛ bi an dafɛ jamana dɔw y'u bloqué u kana don Mali kɔnɔ fɛɛrɛ caman tigɛra hali an ka minɛn dɔw u bloquélen don an ka sɔrɔ n'an ka fɛn dɔw u ɲagaminen don fɛn caman bɛ ka kumaniya an ma n'an ma wuli k'an jɔ na ka nin wolo ninnu sigi a sen kan ni bɛɛ ko k'a ka di ye an k'an ka passeport sɔrɔ an k'an ka wari sɔrɔ an ka k'an yɛrɛ ye ninnu dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ dɛ e min yɛrɛ bɛ k'a fɔ don o don kɛcogo yɛlɛma ka tuuru kɛ directeur baw e b'olu dɔn ka t'olu kun salo o dabila baara kɛ jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya kan i k'i ka hakɛ ta i k'a dɔn k'a fɔ k'i ye fasoden de ye jɔyɔrɔ b'i la kana jɔ i yɛrɛ la kibaruya fɛn fɛn b'i bolo i k'a ta i ka baara kɛ ni a ye amara o de la tile fila in na an b'a fɔ ko Modibo ko ne bɛ ka min kɛ a ka dɔ fara a kan parce que kunnafoni kɛra cogo o cogo n'a binna olu fɛ yen u b'a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ ka baara kɛ ni a ye min bɛ jamana nafa u b'o ta kuma caman olu y'o dabila u y'u ɲɛsin baara ma an bɛɛ k'an jija an k'a kɛ ten cogo la amara diɲɛ n y'a f'i ɲɛna a bɛ boso waati min anw kun tɛ yen nka minnu ye diɲɛ boso u y'u ka fɛɛrɛw sigi amara i b'a ye k'a fɔ nanzaraw don o don olu bɛ wuli ka jɔ de kɛ ka ɲɛsin u ka laɲini ma don o don olu bɛ wuli ka jɔ de kɛ ka yaasa u ye fɛn min kɛ u bɛ se ka sigi sen kan nka anw taw o de ka gɛlɛ an bolo n'an ye ko min daminɛ o tɛ se ka taa ɲɛ n'an ye min sigi sen kan an tɛ se ka an t'an hakili to an yɛrɛ la de an ka problème ba y'o de ye an bɛ ɲinɛ kuma caman k'a dɔn ka fɔ faamaw de k'a fɔ ko nin bɛ yen o la an bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko bɛ sen na k'a sɔrɔ an bɛ ko min na nin ye da ka sunɔgɔ n'a ti bɛn dɛ amara n'i ye wara ta a kun ma i b'i jija dɛ n'o tɛ ni ko in tilar'e la yɔrɔ sɛ bɛ taa k'a kusi to maa bolo wara tɛ taa dɛ a b'a ɲɛsin ma de o ɲuman ye min ye an k'an cɛsiri dɔ ko ma ko tuma na ko diɲɛ serege naani tɛna sariyaw ta ko ka se ka n ko sabali sɛ kala biyɛnkala ɲinina sen dalen biyɛnkala kan o bɛ ye wa n b'a hakili lajigi don min na embargo bɛ taa Mali kama CEDEAO sariyaw UEMOA sariyaw a bɛɛ sɔsɔra UEMOA sariya 29nan ko UEMOA lajɛ tɛ se ka kɛ jamana fosi la ni UEMOA yɛrɛ jamana dɔ tɛ ka sariya ta u taara Ghana ka taa lajɛ kɛ ka CEDEAO ta kɛ ka UEMOA ta kɛ ka ɲangini kɛ ka Mali comptes datugu Ghana BCEAO y'a kɛ k'a sɔrɔ a fɔlɔ don BCEAO la ko jamana foyi tɛ yen min bɛ se ka a fɔ BCEAO ɲɛna a kɛ tan mɔgɔw ka nafoloko la nk'a kɛra a kɔfɛ an ye maître Cheikh Umaru Konare ninnu wuli yan u ka taa ɲinini kɛ cour la ka se sɔrɔ k'a yira k'a fɔ k'u ye min kɛ k'u binna kan a ma lawaleya kiiri ma lamɛn yɛrɛ parce que diɲɛ sigilen don cogo minnu na anw bɛ ka ɲinɛ o de kɔ amara bɛ diɲɛ jɛkuluba fɛn fɛn ta FMI Banque mondiale a tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sigilen don a kɔnɔna na maa minnu ye diɲɛ boso tiɲɛ don ASEC n'a Faransi ale de y'o sigi sen kan maa minnu ye diɲɛ boso olu de b'a kɔnɔ olu de ka maaw b'a kɔnɔ olu de b'u falen falen u ka baarakɛminɛnw de don ni min ka d'u ye u bɛ don o la ni min man d'u ye u tɛ don o la n'a ka ɲi u bɛ don a la amara misali CPI sigili la u ko CPI k'an ka don a la k'a b'an mago ɲɛ CPI sariya ko mun n'i y'ale ta a bɛ boli i kan nka u tilala ka mun fɔ tuguni ko traité d'Italie ko jamana minnu y'o ta ko olu tɛ se ka don CPI kɔnɔna na amara b'o jamanaw dɔn wa Chine Angleterre France États-Unis Russie
CPI bɛ boli anw fantanw kan nka olu a tɛ boli u kan misali la e ye faama ɲɛmɔgɔ jumɛn taatɔ ye k'o taara kiiri CPI la ni anw fantanw ta tɛ an de y'an bolo nɔ bila a la o Amara diɲɛ kɔnɔ u bɛ jɛ ka jɛrɛw kɛ n'u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a papier bɛɛ labɛn tuma min u bɛ na n'a ye k'an k'an tɛgɛ nɔ bila a la hali an t'a kalan an b'a fɔ ko awɔ k'an y'a ratifié an ka assemblée bɛ yan o de kun kama ouais non vraiment an ka don n'a ye traité de l'OIA traité de CEDEAO CEIAO CPI UNICEF an b'a bɛɛ signé an t'a la ɲini k'a dɔn min b'a kɔnɔ nka n'an nana minɛ an gɔnɔma tuma min an bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ bɔ o b'a sɔrɔ bɔfan t'an na nka olu yɛrɛ u ti don a kɔnɔ dɛ Amara maa kan ka i kunkolo kɛ ka baara de kɛ diɲɛ bɛ nin jɔ in de kɔnɔna na a bɛ k'e ɲɛna kuma dɔ la ko e ni ngolo ka di ko Pierre ni kari bɛ ɲɔgɔn na o t'i ka sira ye n'i ka nafa bɛ min na t'o fan fɛ i k'o ɲini i k'o sɔrɔ i k'o baara kɛ a tɔ o to yen sisan mun de tora an ye an k'a bila an kunna k'a fɔ ko diɲɛ sariya minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na an fɛ yan an ka hakili sigi k'u lajɛ an k'an ɲɛma jɔ fɛn min man ɲi an ma maa t'an jagoya ka don a la tuguni min ka ɲi an ma an k'a kalan Amara accord joli nana yan n'anw sɔnna a ma an ye fɛn joli ratifié musow ka bolokoli musow ka nɛgɛkɔrɔsigi min ye plan sectoriel ye Banque mondiale ka restructuration fɛn jumɛn bɛ yen n'anw m'a fɔ a bɛɛ ma ko awɔ an donna a bɛɛ la ala an t'a dɔw la ala an t'a dɔw an yɛrɛ fana t'a dɔw bato yɛrɛ tellement a ka ca mun b'an don nin bɛɛ la nka minnu ta ye diɲɛ ye olu de ka baarakɛminɛnw don Amara olu de bɛ baara kɛ n'a ye bi anw ta la n ko an ka passeport passeport minnu b'a ɲɛnabɔ diɲɛ seleke naani tɔgɔ la jɔnni ka mɔgɔ b'a kɔnɔ e ka mɔgɔ de bɛ yen a bɛ f'e ɲɛna de a tɛ f'e ɲɛna o Amara n bɛ misali kelen d'i ma ka bɔ bi bolomafara kɔnɔna na parce que n y'a sigi an k'an cɛsiri an k'an jija foyi tɛ yen min bɛ se k'an sɔrɔ n'an y'an cɛsiri kɔ bi ka gɛlɛ ani diɲɛ wuli tɛ kelen ye ne b'a fɛ k'i k'a fɔ ɲɛna o CEDEAO yɔrɔ o ni Faransi ka di nka jamana jumɛn bɛ se ka taa Faransi n'a ma visa ta dɛ a tɛ yen dɛ an bɛ taa jɔ yan. Oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va aller trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais à moi, pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Spécial promo fin d'année au lieu de Thomas Sera Bamako Anisikasu au kana konomiketu na bi fait ka sendo angani jeuna akano au jazz 460 jazz 2 jazz kori au ka telefonu na ni drame kemeni mugandoroni au garziga bisiga faraki wa au ka sorota doromani o sifa wari wa mugandi e madon ukadi au kana kononike wala saka wa mugan chama soro aye jeke kachaya au bisika tiketa futike mwa akano jazz
460 dièse 2 dièse awo de kori au ka téléphone na Star FM Soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji beke décembre kalo tile mugan ani nani Noël yere d'accord lanina wa spécial fin d'année au beke décembre kalo tile 17 ani kili aye jeu chaman ke au ka nafolo chaman soro kasika au ka fête de fin d'année ou diabo hahina jigna au bidili ka tiraji minu ke kili kono Star FM Sorobonda la ulbeto sena ni au codier jazz 460 jazz 1 jazz ou son hydrome bioroi Star FM Sorobonda inalikera tari aywa an segi kana kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ taa kayikaw fɛ lycée min tɔgɔ dalen don dugukolo konare la n'ale président Alpha Umaru Konare fa ye yen kɔnɔna na sa min ye école pan 300 o taara ka di olu ma min ye kaye lycée kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen waleya ye min ye kaye mairie ye ale de y'a kɛ yaasa cogo min na kalanso in bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye écoleden ka tabaliko ye o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na écoliso in kɔnɔna na kalan kɛcogo ɲuman fana o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dugukolo konare école ɲɛmɔgɔw u ye foli ta ka ɲɛsin maire-lakaw ma u ka nin waleya tɛmɛnen na sigilen na sen kan a mara carte biométrique ale bɛ sɔrɔ nin waati na Bamako fan dɔw la nka min an ka jamana kɔnɔna na olu taw ma daminɛ o de hukumu kɔnɔna na sa yera k'a fɔ ni maa min kɔni b'a fɛ ka carte biométrique kura dilan 1000 don n'i ye Bamako ka ye i bɛ Bamako yan Mali kɔnɔna na olu b'a kɛ 1000 minnu bɛ Mali kɔ kan olu ta ye 1600 ye maa min bɛ fɛ k'a sɔrɔ teliya la tile 2 kɔnɔna na sa e bɛ min ye 2000 ani 200 i b'o bɔ yaasa ka se k'a sɔrɔ sa an y'a yira maaw la ka fɔ polisiso dɔw b'a la nka kunungo Kalabankɔrɔ commissariat yen ta daminɛna 15 Anbugu polisiso n'o ye 3e arrondissement kɔrɔ ye olu ta daminɛna kunungo ntɛnɛn a yirana sara k'a fɔ ko Korofina ta n'Ala sɔnnama yanni juma don cɛ olu fana polisiso fana ta bɛ daminɛ polisiso minnu bɛ ka ban n'a bɛ ka kɛ olu kɔnɔna na sa o ye Bamako 1er arrondissement ye n'o bɛ Suguba kɛrɛfɛla yɛrɛ la Samori ka kɛlɛkɛdenw kɛrɛfɛla la ale bɛ yen ka surunya ka ɲɛsin Pemi Mali ma min ye 4e arrondissement ye o polisiso fana bɛ a la ale bɛ Torokɔrɔbugukaw fɛ yen 5e arrondissement ale bɛ Amdalayikaw fɛ yen min ye 7e arrondissement o bɛ Sogonikɔkaw fɛ yen 9e arrondissement o bɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen 14e a bɛ Amdalayi ACI la ka tugu minisiriso min yɛrɛ bɛ lakana ko ale kunna halisa an bɛ to Domolokow la Gawokaw fɛ yen Domolo o kɛra maa minnu ni ji kɔni ka kasara sera olu ma Gawo n'a marabolo la Orotari ale de kɔni ye waleya in kɛ sa da dumuni fɛnw min ye minɛn wɛrɛw ye ka taa se dɔgɔtɔrɔ furaw ka taa se furaw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni cira sa waleya in a kɛ kun ye sa maa minnu bɛ bi n'olu kɛlen don ka sa gɛlɛya sɔrɔ ka ɲɛsin ka samiya tɛmɛnen in na u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ ni a ye cogo min na an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka fana k'a fɔ ko min ye Gwanyaga Yanfoyila o marabolo kɔnɔna na min ye Gwanyaga mairie ye sa n'ale bɛ kalana de fɛ olu ye so jɔ ka di u ka maakɔrɔw ma dugutigilakaw kafotigilakaw gwatigiw ko olu ka tɔgɔla so o kurumo karili baara de kɛra nin kalo in tile 22 kari tɛmɛnen dugutigiw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ ka gwatigiw u bɛɛ lajɛlen nana sa min ye Gwanyaga yɛrɛ ale bɛ Yanfoyila cercle kɔnɔna na préfet olu taara kɛnɛ ka sa yaasa ka taa nin waleya in a ka kɛ olu yɛrɛ ɲɛna min ye Gwanyagakaw ye an b'u fo sabula u ka dugutigilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a bɛ ka ko caman ɲɛnabɔ u ka sigida kɔnɔna na premier ministre ale tun bɛ calatigɛ jɛkulu fɛ tagali la kunungo baaraw kun cɛra ni CNT ye min ye nin bolodiɲɔgɔnma ko in ye sa yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ a ɲininen don premier ministre fɛ sa ko min ye ani maaw ka se ka baara kɛ bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na o de la sa calatigɛ jɛkulu fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a taara bɛɛ lajɛlen na a kun cɛra kunungo ni général corps d'armée Maliki Jaw n'ale CNT ɲɛmaa ye nin kalo in tile 23 kunu baara ninnu kɛra ye ko yaasa falenba minnu bɛna na don jamana kɔnɔ ministre min yɛrɛ bɛ sa n'o o bɛ refondation kunna n'o ye Bakari Tarawele ale tun b'a kɛnɛ kan CNT maaw caman fana tun bɛ yen ka taa fara min ye premier ministre ale kɛrɛfɛ baarakɛlaw ma sɛbɛn min dira a ma jamanakuntigi fɛ sa a y'o ɲɛfɔ u ye baara minnu bɛna na kɛ u bolo ka olu ɲɛfɔ ani Maliki Jaw fana ye hakilina falen kɛ yaasa baaraba minnu bɛna na sigi sen kan CNT ale ni gouvernement bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya u la cogo min na baaraw kɛcogo ɲuman na ka ɲɔgɔn faamuya fana don baara tɔw bɛɛ lajɛlen na mun bɛna na tali kɛ sariyakisɛw tali la olu ka jɔ minnu kan ka kɛ gouvernement yɛrɛ kan ka se ka fɛn minnu ɲɛfɔ jamanadenw ye ka ɲɛ CNT ale kɔni ko k'a b'o bolo kan min ye CNT ɲɛmaa ye sa Maliki Jaw
a ko k'a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin général de division Abdoulaye Mayiga ma a ka baara kɛcogo ɲuman na a ko fana ko min ye baara in ye a ka se ka kɛ ka ɲɛ a kana ɲinɛ fiyewu k'a fɔ ko jamanadenw k'olu miirina baw olu de kan ka kɛ ka baara kɛ hakilina minnu bɛ olu la i n'a fɔ jamanakuntigi y'a ɲini a fɛ cogo min a k'i sinsin o kan kosɛbɛ yaasa baara belebeleba minnu bɛ gouvernement bolo olu ka se ka nɔbɔ joona jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min u ko ko nin bolo ni ɲɔgɔnma min kɛlen filɛ nin ye ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛna n'a to sa fɛɛrɛ u bɛna na sigi yaasa u ka se ka baaraw kɛ u yɛrɛ ni bɛ ɲɔgɔn faamuya cogo min na jɛkulu fila ye olu ka lafiya kɔnɔna na ni jamanadenw olu bɛ se ka u bɔ f'an ye nin ko in na cogo min na Amara Sewukaw fɛ yen don kɛrɛnkɛrɛnnen kun sigira k'a yira sa k'a fɔ ko min ye a tɔgɔ ye di tunkarankew olu tɔgɔla don o kun sigira Sewukaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa a yera k'a fɔ ko min ye Sewu ale kɔnɔna na tile damadɔ baara in a kun cɛra kunungo minisiri min bɛ yen n'o ye Musa Agatayɛri ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka minisiri ka taa se farafinna kelenya sinsinni minisiri ma a kɔni y'a yira sa Sewukaw ka baara taabolo ɲɛna kosɛbɛ sabula premier minisiri yɛrɛ yera kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye baaraba minnu bɛ yen ni olu sera ka sigi sen kan ni olu bɛna taa tunkarankew olu jimi sira fɛ sa ko bɛna lajɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛna sigi sen kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fana u y'o fana ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye minisiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ u ye bɛnkan min sɔrɔ Segu a bɛ sɔn ka kɛ taafa ɲɛnama ye san daminɛ ale la IRD ka kɔngɔrɛba 5nan Amara an y'a kuma fɔ kunun jaw ka bureau maa ka ca dɛ parti saganadi layi bureau min ye président d'honneur ye maa 16 bureau yɛrɛ maa minnu b'a kɔnɔ maa 379 Mamadou de Duraw olu ye maa 5 ye Guaɲɔ ale kɛra ɲɛmaaba ye san 5 dira ma a ka se ka baara kɛ Amara an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kumaso in kɔnɔna na ka kibaruya tɔw k'olu di maaw ma. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Falea ka association des acteurs engagés pour le développement de Falea a ɲɛmaaba ale yɛrɛ bɛ taamana Falea ni waati na n'o o ye Alaji Keyita ye Alaji ni sɔgɔma Faleakaw baasi t'u la aw yɛrɛ dun nɛnɛko bɛ cogo di kɔrɔ yan bari bɛ yan depuis an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan ni
mana ko na mta sumare mento ha no mana sumana ko dro ko na mta sumare ne tiga briefing grimma ni pasibaro on c'est après la tima président ne be ano ya période fouti no ou timina où il fait extrêmement chaud que fallait non tima président ne be ano awre ko rawo Guinée ka o yesade bon an kɔni ye o kɔrɔ an ka yan kɔni san ka tan ni fila bɛɛ k'a fɔ ko non ko funteni de bɛ mɔgɔw la fo k'a dama tɛmɛ o waati o période ti ayiwa an bɛ se k'a dɔn nin waati in na baaraba minnu labɛnnen don aw fɛ kuma tɛ ka taa se dɔgɔtɔrɔsoko ma min ye ambulance kura ye an y'o ja ye ka ban ani baara minnu wɛrɛ minnu bɛ i bolo nin waati in na fariya yɛrɛ i taakun yɛrɛ ba ye jumɛn ye fɔlɔ bon ntakun ba o jara ye kɔrɔ maintenant an nakun ye min ye parce que comme la dernière fois y'an wele ye ne wele émission na au nom de l'association donc ce jour-là on a profité de l'occasion an ye dugutigi ni Asako responsable wele même au DTC min bɛ yen et la matrone ils ont témoigné et puis diɲɛma bɛɛ ye docteur Soyi ala ye donc auparavant an kun taara ministre fɛ yen nɔ mais ministre de la santé saisi comment dire officiellement par une lettre de l'association walasa u ka se ka dɛmɛ don a ma mais mɔgɔw y'a jira na ko olu fana ka duguma mɔgɔ minnu bɛ kumaw lase olu y'a jira k'a fɔ ko a fallait y a pas de problème oui k'a fallait y a pas de problème ko les SESCOM est fonctionnel ko y a pas de problème mais au kɔfɛ e ka émission senfɛ an y'a dɔn ko y a vraiment Faya aujourd'hui traverse tous les difficultés vraiment liées à la santé parce que la dernière fois technicien de santé yɛrɛ bɛ bɔ parce que a tɔgɔ gouvernement nka ne bɛ taa technicien de santé SESCOM bɛɛ la mais an ka Faya sisan ça fait plus de n bɛ se ko ça fait 6 ans que t'an bɔ technicien de santé laban min bɔra an fɛ yen nɔ Faya o c'était un certain qui t'a dit j'ai un bon mémoire maintenant depuis ale bɔra Faya o ma technicien de santé bila ka taa Faya tuguni donc maintenant bénévole minnu recruter ni bɛ maire fɛ ni maire yɛrɛ b'u sara 50 000 francs par mois olu de bɛ yen nɔ olu ye denmisɛnninw ne donc o dege pikiri kɛcogo ni fɛnw na sinon o tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ donc n'a fɔra ni pali bɛ min na o ka se k'o ka pikiri ni fɛn kɛ sinon olu dama de b'an bolo i n'a fɔ o denmisɛnnin mɔgɔ ani matrone min fana bɛ yen ni mairie b'a sara DTC min bɛ yen ni mairie b'a sara olu dɔrɔn de bɛ yen technicien de santé tɛ yen foyi tɛ yen nɔ donc o hukumu kɔnɔna la de donc maintenant an nana ye jaw la donc comme an y'a yira u la i y'a ye jaw la cogo min na an ka émission senfɛ donc docteur So ko ko na donc maintenant an ka émission kɔfɛ donc comme mɔgɔw y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ donc vraiment an ye dɛmɛbaga caman sɔrɔ et puis présentement donc an ye dɛmɛw sɔrɔ donc an ko donc yanni équipement minnu fana an ye équipement fana ɲini ani en même temps an ye ambulance ɲini donc maintenant yanni o bɛ kɛ an y'a ye docteur So bɛ lahala min na i mana taa ni matériel i mana taa ni fɛn o fɛn ye docteur So kɔnɔ ka taa sɔrɔ docteur So yɛrɛ tɛ lahala la a ma ɲi quoi donc o hukumu kɔnɔna la bon an ye dɛmɛw ɲini walasa docteur So ko min bɛɛ binnen don ale ka se ka wuli donc présentement camion bɛ ka na ka taa cɛncɛn bɔn docteur SESCOM kɔnɔ donc maintenant après an ye équipe dɔ fana ɲini Bamakɔ olu bɛ na technicien dɔw bɛ na u bɛ na docteur So ko wuli donc en même temps docteur So même l'enceinte même de comment on dit SESCOM yɔrɔ minnu cɛncɛnnen don donc olu fana bɛ labɛn en même temps ambulance jɔyɔrɔ garage ni fɛnw bɛ k'a la donc après an bɛ peinture kura ni fɛnw k'a la donc après an ye équipement minnu fana ɲini olu fana bɛ taa don a kɔnɔ quoi n'ala sɔnna donc o baaraw de bɛ sen na effectivement o baaraw de bɛ sen na présentement ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ e kɔni yennama kɔni tɛna na sigi ten i taara dugumɔgɔw fana lajɛ dugudenw bɛ cogo di dugudenw baasi t'u la u yɛrɛ présentement vraiment u yɛrɛ kɔni nisɔndiya de b'u la kosɛbɛ parce que olu ko vraiment baro du fait que émission kɛra ani olu y'a ye émission kɛra a ma tɛmɛ 2-3 semaines kan u ɲɛ bɛ camion bɛ ka na u bɛ ka taa cɛn bɔn SESCOM na donc olu yɛrɛ kuma ɲɛfɔ olu kuma faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a la olu kɔni y'a ye dɛmɛ kɔni ka ɲini docteur So ma mais u t'a dɔn c'est comment donc ça fait ne nalen mais maintenant ne ka ɲɔgɔn na dugutigiw a tɔgɔ comme civil sigira an ye baroba kɛ ka fɛnw kɛ donc ka hakili jigin ɲɔgɔn ma maintenant au delà de ça donc ni hali ni équipement ni a tɔgɔ équipement nana docteur So la sisan ni technicien ma sɔrɔ bénévole dɔrɔn n'a fɔra a tɔgɔ aide-soignant minnu talen don maire fɛ ni maire b'u sara 50 000 francs par mois a tɛ se ka fɔ olu ma k'a fɔ ko ninnu de ye docteur So baarakɛlaw ye parce que ayiwa aw ka dugu réseau ko don n'ala sɔnna ma ni Elhaji na ɲɔgɔn sɔrɔ sisan ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko tɔ bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ taa Bafulabe cercle kɔnɔna na Bafulabe yiri ɲɛji n'o ye gomme ye
ale bɔli kɔni baaraw gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka da mun kan sabula degun bɛ a la. Fili Jalo ale taara Usubi Jaɲakaw fɛ yen. Usubi Jaɲa baara min bɛ ka kɛ yen an ka Fili an ka jɛ k'ale lajɛ. Ayiwa an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la bi an bɛ Siribela commune kɔnɔna la Usubi Jaɲa cercle kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ bi min ye yiriɲɛjiko ye. Yiriɲɛjiko min ye bagajiko yiriɲɛji nin n'a ɲɔgɔnnaw u kɛlen bɛ ka nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɔ ka dama tɛmɛ gɔmubɔlaw u kɛlen bɛ ka nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɔ fo ka dama tɛmɛ a kɛlen bɛ bi ka kɛ tiɲɛliba ye kungo kɔnɔna la o de kama an sera ji ani kungo lakanabaaw ka ɲɛmaa bɛ Usubi Jaɲa ani ale bɛna baro kɛ o kan a ka ɲɛfɔli k'an ye Usubi Jaɲa cercle kungo bɛ lahalaya jumɛn na. Nka yani an ka don baro kɔnɔ la an bɛ foli kɛ ka taa an ka sponsor la Abdulayi Bacili ye frère olu ka butiki filɛma in na kin filanan na ani Bafula bɛ u sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ o kuma olu de kɛra sababu ye k'an dɛmɛ walasa ka se k'an ka taama ni doni ta an ka se ka taa ni ka segin k'o sabati walasa an bɛ se k'an ka ɲininkali baaraw kɛ cogo min na an b'u sɛbɛkɔrɔ fo kosɛbɛ. Monsieur Duguri i bɛ se k'i yɛrɛ kɔfɔ an ye ni ka Usubi Jaɲa kungo lahaliya fɔ an ye wa? Ne tɔgɔ ye Magan Dugure, chef de service local des eaux et forêts de Usubi Jaɲa. An bɛ yɔrɔ min na bi kungo kɔnɔna lahalaya a man ɲi tiɲɛ ka fɔ lahalaya man ɲi fana fɛ o ye tasuma don ye yiritigɛ ani gomu ɲɛjibɔ o fana b'a la parce que an ye kuma caman mɛn o sɔrɔla yɛrɛ gomu fana fɛ kosɛbɛ yɛrɛ nin wagati laban in na o sɔrɔla min fana fɛ gomu baarakɛlaw de nana ka bɔ yɔrɔ jan na ka na yan fa mais an y'a ye u la bɔ a interdit tɛ jamana in kɔnɔ mais gombo la n'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la n'i bɛ taa gombo n'i taara i kan ka se dugulamaw fɛ ka yamaruya ɲini u fɛ n'u bɛ se ka réseau aw ka se ka baara k'u ka kungo kɔnɔla la n'aw n'u bɛnna la aw bɛ se ka baara kɛ mais n'aw ma bɛn a la fana il n'est pas normal a ka bɔ yɔrɔ jan na k'aw bɛ taa mɔgɔw ka sigida ci donc exploitation c'est pas interdit mais a kan ka kɛ au moins de manière organisée o ye fɔlɔ ye tasuma don in fana filɛ nin ye a bɛ fan bɛɛ de presque sinon yan zone yɛrɛ la yan hayi précoce ko in filɛ nin ye u yamaruyalen tɛ ka fɛ précoce kɛ an t'o yamaruya d'u ma u yɛrɛ bɛ y'o laɲini kɛ anw fɛ an y'a accepté donc don filanan ye sabanan ye o ye yiritigɛ ye bon o fana bɛ sɔrɔ min fɛ Usubi Jaɲa cercle i yɛrɛ y'a yɔrɔ commune tɛ sisan commune 5 mais pour le moment eaux et forêts kelen de b'a kɔnɔna la n'o ye le poste central ye yɔrɔ bɔlen ɲɔgɔn na min na ne yɛrɛ nommé yan comme chef de cantonnement chef de service local donc anw kɔni an ma ka ɲɛɲini a ko la mais o ɲɛɲini fana o tɛ se ka kɛ anw kelen dɔrɔn ye fani population de ka bɛn a la k'i ɲɔgɔn dɛmɛ mais comme i y'a fɔ cogo min yiriɲɛjibɔ in ko filɛ nin mugu bɛ kulekulɛ la le plus souvent n'i ye jateminɛw kɛ souvent ko bɛ taa ka population yɛrɛ bolo dan de parce que n'i ye jateminɛ kɛ olu yɛrɛ de bɛ kɛ maa fɔlɔfɔlɔ ye ka mɔgɔw lasigi yɔrɔ la mais n'a sera yɔrɔ dɔ ma mankan bɛ wuli a bɛ fɔ eaux et forêts de ma k'u lasigi sinon eaux et forêts tɛ mɔgɔ si installé u la mais an kɔni b'a f'u ye n'u sera ka mɛnli kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a wulila ka t'u ka yɔrɔ la ne yɛrɛ ye disposition ta tant que aw ni dugu lamɔw ma bɛn a la n'u ko fɛn baara tɛ se ka kɛ yen baara tɛ kɛ donc baara in kɔnɔ f'an bɛɛ de ye ɲɔgɔn dɛmɛ o ɲɔgɔn dɛmɛ in fana ye mun ye a tɛ sensibilisation an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan k'i ɲɔgɔn dɛmɛ o sensibilisation fana la eaux et forêts sen b'o la même la population u b'an dɛmɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ brigade tun bɛ sigi yɔrɔ la an tun b'a fɔ ma ko brigade de surveillance brigade anti feu o fana tun bɛ yen mais kɔsa in na a caman de fanga b'an na donc ne ko nalen sisan n bɛna essayer k'olu de réorganiser tuguni pour que baaraw bɛ se ka se a kɔrɔlen kan toujours n'an sera k'olu fana sigi
olu fana b'an ta va bien ka kɛ an n'olu de cɛ pour que ka se ka yamaruyaw d'aw ma souvent n ko kɔnɔna la u bɛ se ka tiɲɛnikɛlaw ye u bɛna fɔ an ɲɛna n'u y'a fɔ an ɲɛna an bɛ se ka da n'an y'u minɛ min mana sariya n'an y'a ye k'a sɔrɔ u tɛ sariya kɔnɔ an b'u ɲininka bon souvent problème fana bɛ poser n'i ye o groupe caman fana formé a kɛra tɛmɛna mais jusqu'à présent on a remarqué waati min n'an b'a baara la a bɛɛ ta kɛ dɛ mais groupe dɔw fana bɛ yen olu b'u ériger en policier mais olu ma mɔgɔ si autorisé k'i bila u la ni anw eaux et forêts dɔrɔn tɛ ka taa mɔgɔw minɛ k'u ɲangi sariya m'o fɔ. Ayiwa Amara an y'a fɔ cogo min na min ye Bafula bɛ yiri ɲɛji ko ye an bɛ bɔ ale la an bɛ segin ka taa Faleya Elhaji Keyita anw tigɛra ka i to ɲɛfɔli la ka kɛ ni min ye minɛnw tagali ani baara daminɛ ni dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na. Effectivement. Allo? Donc sisan an bɛ se k'a fɔ baara daminɛna koko jɔli daminɛna wa? Non, koko joli ma daminɛ fɔlɔ puisque i b'a dɔn technicien bɛ ka baarakɛminɛn qualité min ɲini i n'a fɔ cɛncɛn min bɛ koko bari ani cɛncɛn min bɛ kɛ ka biriki ni fɛnw gosi biriki gosi plutôt. Voilà, donc maintenant biriki bɛ kɛ ni cɛncɛn min ye donc a sisan o de bɛ sen na quoi donc n'o dafara donc mɔgɔw bɛna bɔ Bamakɔ technicien bɛna bɔ Bamakɔ ka na ale bɛna comment dire a n'a ka équipe complet bɛna na ka sɔrɔ ka comment dire biriki boli daminɛ ka koko wulili daminɛ sisan quoi. Ayiwa aw ye dɔgɔtɔrɔso minɛn minnu sɔrɔ ani ambulance olu bɛ taa waati jumɛn? Bon sisan n'i y'a ye an Allo? Ayiwa aw ka yɔrɔ ye réseau ko ale kɔni tɛ ka basigi min ye Keyita kɛ ye. Allô? Oui, allô? Connexion. Voilà, connexion. Moi, c'est ça. Allô? Voilà, c'est ça. Ni minam benyini. Bon, comme il y a fait naturellement minani, docteur sauté la halala. Donc, il faut que force est que anga anini ka docteur sauté ko yere glan follow donc après. Donc maintenant, nous attendons que ni docteur sauté koko wula ka jo. Donc, enceinte mi fenen prenne nous. Docteur sauté yere dégradé le donc quoi au fait comme au yere aye jaoula tout comme dans le passé. Allô? Oui, entre lobby là. Voilà, donc comme il y a eu dans le passé, donc maintenant, maintenant, ensuite, l'enceinte même, comment on dit, c'est comme on est au même pendant dégrader le nom, parce que ça prenne nous quoi. Donc dans les jours à venir, mon gars va faut risquer avec ce qu'il bien. Donc, on me fait une rénovation complète de cas là. Donc maintenant, nous, banawati minaka, peinture qui non, en même temps, parce que ali, de faire docteur so cours qu'on a la fin, non, parking auto, non, quoi, ni itarani ambulance ni font roté les fond gros donc ameka angare ankelinga angaru ni fond be prévoir donc na be bana wati minaka kuku wulika krepi ka soroka peinture kala donc ensuite équipement fana réception be soroka kiambo ki cérémonie bae na la sonama aywa donc ebe segi kana wa be bisaba ni kele me soro ede kɔrɔ bon ni kɔni bon ni ala man ka jɔnya jira na n ka taa 30 kelen na mais dans le cas contraire n bɛ sɔn k'a kɛ keɲɛwa quoi. an ni sɔrɔ ye. problème foyi t'a la aw bisimila e y'o keba o ko ne bɛ ko e saga kelen keba saga kelen n'aw nana problème t'a la. Amara fana bɛ yan. Amara fana ye Amara ye dɔgɔnin ye o k'a fɛnɛ ka na. Ayiwa d'accord. N'ala sɔnna. Ayiwa i Keyita. Merci beaucoup, merci Traoré, merci. Merci. Nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya minnu ni olu dira bɛɛ lajɛlen ma e yɛrɛ fɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ an b'an ka radio partenaires fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min ye dugutigi ye Seydou Sangare an b'a fo ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba an b'a fo Mairie du district kɔnɔna na Maraka Samake k'a fana fo Seydou Jara Kurube Colonel Siri Lamine Traoré Ezo Banangorakaw fɛ yen k'an b'a fo Segu Tɔnɔ Umar Asi Jalo an b'a fɔ Monsieur le ministre ka taa se Boyina Babi ma Menakakaw fɛ yen Ibrahima Tunkara bin Batima nin waati na a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Bamakɔ yan
ale yɛrɛ bɔra Faransi ka na bin bâtiment ɲɛmaaba do Faransi nka a bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la Kayi nin waati in na a taalen do a faso la Gawusu Traore k'a fana fo Faransikaw fɛ yen Sori Sako an b'a fɔ Canada Isa Konate k'ale fo États-Unis kaw fɛ yen Lucas Dakono an b'ale fo Houston ka Jaba Sidibe fo ni ale bɛ Salakaw ka sigi la n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bole ka taa se colonel Asaba Jalo ma madame le ministre ka Siriman Bacili fo monsieur le maire Bayi Jakite an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Ablaye Ɲagati kɔ ka taa se Madina Jara ma ale bɛ Atlanta a balimakɛ n'o ye Sidi Babi ye o ye douanier ye an b'ale fo Bamakɔ yan ka Ibrahima Sako fo wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Papisi Jalo ye an tɛ ɲinɛ a kɔ Amadu Gasama domaine kɔnɔna na Janguba a n'a ka baarakɛlaw n'o ye Bako ye Suguba kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen fo ka Suguba kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ale sababuya la Rafael Munkoro ka taa se Abdurahmane Jakite ma olu bɛ bureau des enquêtes la bureau des enquêtes ɲɛmaaba yɛrɛ Amadu Sanogo k'an b'a fana fo douane cour kɔnɔna na min ye Moribo Daɲɔ ye INPS la k'a fo ka Tata Fofana fana fo INPS la commune 6 kɔnɔna na Kekuta k'an b'a ko Kutalakaw ka douane o baarakɛla do an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Kucala monsieur le juge Mamadi Tunkara k'an ka foli bɛ se a fana ma gouverneur n'o ye général de brigade Ablaye Sise an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Kucala ka bɛɛ lajɛlen fo Wataralakaw ka denbaya k'an ka foli bɛ se olu fana ma Amara an bɛ faliya bɛɛ fo bi sabula bi faliya sɔgɔlen don an na kosɛbɛ Keɲabakaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ sa ka Ala ka nɛgɛ kanɲɛ 18 jira an na kibaruya wɛrɛw an nana an sigi k'olu fana ɲɛfɔ maaw ye Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka saba ɲuman kan ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga